l'Amérique. An b'a fɔ sigilen na an b'a fɔ kama. An b'a fɔ dɛ. An balimaw ani wula Mohamed Touré ka bɔ studio 10 la Washington DC VOA soba kɔnɔ. Ayiwa bi ye sibiri ye n'o ye décembre kalo o tile 10 ye san 2022. Ayiwa an b'a fɔ jɛmukan o kɛnɛ kɔni sigira. Bi ye a ta ko 400 o ni 12 ye. Ayiwa an bɛ sɔrɔ Bamako n'a lamini na fiɲɛ turukala 102 sanfɛ. Radio Emergence Nyoro du Sahel kan fiɲɛ turukala 99.6 ye. Bugunika an bɛ sɔrɔ 90 FM kan radio Kumase la. Moptika an bɛ sɔrɔ fiɲɛ turukala 93 o ni 2 sanfɛ radio Orona la. Ayiwa an bɛ sɔrɔ fana Tumutukaw fɛ 90 o ni 3 kan. Gawokaw an bɛ sɔrɔ 106 o ni 1. Abidjan an bɛ sɔrɔ 99 kan. An bɛ sɔrɔ Wagadugu fana n'o ye Burkina Faso faba ye 104 o ni 2 sanfɛ. An bɛ sɔrɔ fana bɔlɔlɔ kan www.voabambara.com wala an bɛ sɔrɔ fiɲɛ sira fɛ fana n'o ye an ka page Facebook ye VOA Bambara. Aw ka bi jamukan o bɛna lase ne yɛrɛ Mohamed Touré fɛ. Ayiwa aw yɛrɛ b'a kalama dɔgɔkun tɛmɛnen karidon na kɛrɛnkɛrɛnnenya décembre kalo o tile 4 na. Ayiwa farafinna gun tile bi yanfan jamanaw ka nafasɔrɔ sira jɛkulu n'o CEDEAO o ye lajɛrɛba dɔ kɛ Abuja Nigeria ye. Ayiwa ɲɔgɔnɲɔgɔn kɔfɛ ayiwa ɲɛmɔgɔ ninnu olu ye ayiwa u tɔɲɔgɔn n'o ye Fort Gayasibe ayiwa sugandi ka kɛ ayiwa ciden delikɛla ye walasa Côte d'Ivoire sɔrɔdasi maa 46 minnu nɔ minɛlen don Bamako yaasa u ka se ka kuma ɲɔgɔn kɛ CEDEAO ni Mali cɛla olu ka se ka labila. Ayiwa o de bɛna kɛ an ka bi babu ye. Yani an ka dunanw bisimila an bɛna fɔli dɔ lamɛn ka kɛnɛ tigɛ. Ani wula an balimaw an ka foli bɛ jamanadenw bɛɛ ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ani minnu fana bɛ kan an mafilɛ ni waati kɛrɛnkɛrɛn na fiɲɛ sira fɛ n'o ye an ka page Facebook ye VOA Bambara. N y'a fɔ cogo min na bi an ka babu a bɛna tali kɛ ayiwa Côte d'Ivoire ka sɔrɔdasi maa 46 minnu nɔ minɛnen don Bamako nin y'a kalo 5 ye. Ayiwa karidon tɛmɛnen décembre kalo o tile 4 na Abuja. CEDEAO n'o ye farafinna gun tile bi yanfan jamanaw ka ɲɛmɔgɔw u ye ɲɔgɔn dalajɛ ye ka kuma ko caman kan
ayiwa ni sɔrɔsiw nɔminɛlen olu tun b'a ko la o cɛ la u ye u tɔɲɔgɔn dɔ sugandi n'o ye fɔr wasinbe ye o ye togo jamanatigi ye o ka se ka kɛ ciden a jɛkulu ma kumaɲɔgɔnya boloda bamako ni CEDEAO cɛ la yaasa ni fɛɛrɛw bɛ se ka latigɛ k'a ko nɔgɔya hali n'a bɛ kɛ n'u ka labilali ye o hukumu kɔnɔna na bi ayiwa an bɛna o baro da don ni minnu b'a fɛ k'u da don an ka baro la a bɛ se k'an wele nɛgɛjuru kan n'o ye 001 202 619 02 70 o tɛ dɔwɛrɛ to dunkan na 2 1 2 0 2 6 19 0 1 2 ani 70 ayiwa o hukumu kɔnɔna na sisan an ye an balimakɛ fila n'o ye an ka dunankɛ ka bɔ Bamako kɛrɛnkɛrɛnna ayiwa Abdul Nyang n'ale ye kunnafonidila ye radio Emergence la ani fana an balimakɛ Ousmane Jara ale ye association des expulsés du Mali ye o tɔn ayiwa ɲɛmɔgɔ de don ka bɔ Bamako an bɛna ayiwa baro sigi n'olu ye an balimaw an ni wula a y'aw bisimila kɛnɛ kan Nyang an ni wula allo a tulo bɛ na ne kɔni tulo b'i la ayiwa Jarakɛ ayiwa an b'a da don ni tulo bɛ na ayiwa n bɔra ka kɔrɔfɔkan min fɛ sisan o de ye ayiwa kunnafoni kɛrɛnkɛrɛn bɛ ayiwa jamana kɔnɔ sisan yirala k'a fɔ CEDEAO ka ɲɔgɔnye kɔfɛ ayiwa u ka ciden n'o ye Togo jamanatigi ye Faure Gnassingbé o de sugandira ka kɛ ayiwa delikɛla Mali ni CEDEAO cɛla a makɔnɔlen don Bamako nka an m'a dɔn a bɛnalen don min na nka yan'an ka se o yɔrɔ nin na ayiwa gɛlɛya nin daminɛna juillet kalo la n'a yirala k'a fɔ ko Côte d'Ivoire sɔrɔdasiw dɔ donna jamana kɔnɔ n'u ka maramafɛnw ye ka sɔrɔ a ma suda Mali famaw la minnu ye finitigi fama min bɛ sigi la sisan Bamakɔ ye a ma bɛn u ma u nɔminɛna kabini o tuma kɔni taakasegin daminɛna nka aw yɛrɛ fɛ sigidaw kɔnɔna na aw ye hakilina jumɛn sɔrɔ barisabu tuma dɔ la e yɛrɛ ye jaabi kɛ ka ɲɛsin a gɛlɛyaw ma ayiwa kunnafoni di gafe sɛbɛnw dɔw la nka an bɛ yɔrɔ min na sisan aw yɛrɛ hakilinatigɛ ye jumɛn de y'a ko la yan'an k'an da don ayiwa nin diyara n ye kosɛbɛ i n'a fɔ i y'a fɔ kuma ɲɛbila la cogo min na anw ye tɔn de ye n'u b'a fɔ a ma ko association malienne des expulsés o ɲɛmaa ye ne ye o ye tungarankew minnu ka tunga ma se ka fɛn a danyɔrɔ la n'u gɛnna n'u laseginna laseginni min ma ko u yɛrɛ ka ni ka fɛn ye u laseginna ka na jamana kɔnɔ n'u b'a fɔ ma ko expulsés i ka nin ɲininkali a diyara anw ye ka d'a kan depuis gɛlɛya in daminɛna jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ surtout Mali ni Côte d'Ivoire cɛ olu minnu ye CEDEAO jamana ye a jɔyɔrɔ y'an sɔrɔ a kunnasiri y'an sɔrɔ kosɛbɛ depuis san kalo 7 waati kɔnɔna na an ye nin kibaruya jugu in mɛn k'a fɔ ko mɔgɔ juguw nana minnu nana ka bɔ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ n'u b'a fɔ a ma ko mercenaires k'u bɛna juguya ta k'a se Mali ma ala y'a kɛ Mali fana ka maa ɲɛmaw ni o ye finitigilakaw ye olu ye a ko in ye ka se ka solution sɔrɔ a la k'o laminɛ ayiwa olu bi de kɛ komi CEDEAO yɛrɛ ye négociation caman kɛ ko ninnu kɔnɔna na maa wɛrɛw da donna ko ninnu kɔnɔna na ayiwa mais waati laban in kɔrɔfɔ mun bɛ yen an ye kɔrɔfɔ in ka gɛlɛn parce que kɔrɔfɔ in n'i y'a ta k'a lajɛ sira dɔ fɛ i b'a ye bagabagali kɔnɔ mais n'i y'a ye sira wɛrɛ fɛ i b'a ye k'a fɔ ko kɛlɛbolo de b'a fɛ ka da Mali contrôle la n'a y'a sɔrɔ Mali ma sɔn CEDEAO jamana minnu bɛ yen u ka kuma kama walasa ka Côte d'Ivoire ka minnu minɛnen don n'o ye mɔgɔ 46 ye n'u ma labila ayiwa anw ka jateminɛ kɔnɔna na anw bɛ siran na anw bɛ jatigɛ kosɛbɛ ka da kan anw ye tungarankew lafasabaga ye n'i tora ka Afrique de l'Est jateminɛ tunga taama sira kan tunga taamana caman b'a daminɛ Côte d'Ivoire jamana de kɔnɔ ka sɔrɔ ka taa jamana wɛrɛw la wa anw ka jamana kɔnɔdenw fana caman de sigilen bɛ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ depuis mɔgɔ t'a dɔn ko indépendance bɛ se ani indépendance waati fo ka se bi ma donc Mali ni Côte d'Ivoire fankelen na i bɛna ye k'a fɔ ko ninnu ka nafa bɛ ɲɔgɔn kun taama sira la ani
sɔrɔ bɔyɔrɔ la n'o ye jago siraw ye ani kumaɲɔgɔnya siraw la ninnu ka nafa bɛ ɲɔgɔn kun ka da kan fana jamana fila minnu n'o olu bɛ dancɛ bɔ u ni ɲɔgɔn cɛ n'a fɔra ko nin gɛlɛya in nana don fɔ an nana don communauté dɔ kɔnɔ n'o ye CEDEAO ye ni bɛnkan de bɛ jamana 15 ɲɔgɔn ni ɲɔgɔn cɛ ayiwa ko olu da nana don ko la ko gɛlɛyara ayiwa an kɔni vraiment an yɛrɛ jamana kɔnɔden fanbaw ja sirannen don a ko kɔrɔ fɔlɔ a bɛna taa jaabi mun da an ma ayiwa an bɛ an balimakɛ Abdul Ɲang bisimila n'ale ayiwa radio émergence o kunnafonidila ye ka bɔ Bamako Ɲang i ni wula an b'a ni wula Mamad i ka kɛnɛ somɔgɔw bɛ di ayiwa i bɔra ka Jarakɛ ka kuma mɛn ale ye ayiwa jɛkulu min ɲɛsilen bɛ ayiwa tunkarankew ma minnu ka ayiwa fɔ cogo jumɛn u ka sigi b'an se ka lanɔgɔya jamanaw kɔnɔ n'u labɔ n'o ye association des maliens expulsés ye ayiwa an bɛ ka kuma Côte d'Ivoire sɔrɔdasiw 49 don 3 labilala nka 46 nin o bɛ Mali faamaw bolo kabini juillet kalo la ayiwa Mali ko tɛgɛrɛ do n'o ye mercenaires ye barisa u donna Mali kɔnɔ ni hakilina min ye o tɛ ko ɲuman ye barisa a ma sude jamana fanga na ka daw kan u y'a ɲɛsin sariyatigɛlaw ma minnu y'u jalaki ayiwa ni hakili b'a la uti kalo o tile 10 na ayiwa a n'o cɛ sisan tagasegin caman kɛra farafinna gun jamanatigiw k'a daminɛ CEDEAO yɛrɛ min b'a jamanakuntigiya la n'o ye Guinée Bissau jamanatigi ye Baro Burkina jamanatigi kɔrɔ da min ba o nana ka fara Gambie ta kan ani fana Sierra Leone olu fana ɲɛmɔgɔw bɛɛ nana Mali la cidenw caman nana nka waati a fɔra ko ladilikan bɛna di ayiwa Togo jamanatigi ma barisa ale de tun taara Côte d'Ivoire fana a ko la nka an bɛ yɔrɔ min na sisan sariya yɛrɛ hukumu kɔnɔna na kalo 5 mun de kɛra mun de ma kɛ mun de bɛ ka fɔ ayiwa bɛdaw kan ou bien bulon kɔnɔnaw yɛrɛ la a ko la yanni an ka se a kuma fɛ t'a fɛ oui nin ko na i b'a dɔn mɔgɔ caman bɛ kuma minnu ye Côte d'Ivoire président kanubagaw ye olu bɛ kuma n'o sira ye minnu ye Mali faamaw kanubagaw ye olu bɛ kuma n'o sira ye bon anw ka baara ye kunnafonidi de ye anw bɛ kuma min kan o ye waleya min bɛ sen na i yɛrɛ ye kuma caman fɔ kuma tun bɛ Togo président bolo sɔnɔgɔyali baaraw la bon o sɔnɔgɔyali sira kan mɔgɔ 3 sera ka bila bɛɛ jigi tun dalen b'a kan ko a tɔ bɛna se ka tila ka bila bon n'an tora o kɔnɔna la Côte d'Ivoire fanga an t'a dɔn mun y'u bila o la u taara CEDEAO ka sommet dɔ sigi ka menaces ni fɛnw ta ka Mali sɛgɛrɛ je crois que France yɛrɛ ministre des affaires étrangères da don o kuma la depuis o kɛra Mali autorités fana fariyara Nations Unies kɛnɛ kan u ka discours la o de situation compliquée bon u talen filɛ nin ye sommet wɛrɛ kɛ comme ça ka na ni menaces ni fɛnw kuma ye ne bolo nin si tɛ ko ninnu kɛcogo ye nin bɛna ko tɔ de ɲagami ka taga fɛ Mali ni Côte d'Ivoire fila n'a dan'o ma nin ko in ɲɛnabɔli ka nɔgɔ mais on a l'impression que bolo wɛrɛ de bɛ ko in kɔfɛ dossier in kɔfɛ ka laɲini wɛrɛ bɔ a kɔnɔna la bon min ye justice ta fanfɛla ye dossier bɛ instruction de la juge d'instruction ye mɔgɔ ninnu lamɛn je crois que Mali autorités ŋaniya ye ka ninnu juger de mais o yɔrɔ ninnu tɛ problème ba ye parce que ni bɛn kɛra fɔla raison d'état bɛ justice bɔ ye o ye un coup de o su ko nin dugusajɛ de donc hali bi anw bɛ o encourager sansi min fɛ o de si ka fɔ ye ayiwa sisan an bɛ taa Kayi n'an balimakɛ n'an kɔrɔ Salif Falasa Sisoko ale bɛ nɛgɛjuru kan Salif i ni wula aw yɛrɛ ni wula aw ka kɛnɛ kɔrɔ baasi t'aw la baasi t'a la aw yɛrɛ dun alhamdulilayi Kayikaw bɛ di tɔɔrɔ si t'u la Kayikaw bɛ yan mɛ n'a bɛ tubabuw la c'est la résilience o kɔni anw sɛgɛnnen don an tɔɔrɔlen don a ma fɔ ko train bɛ gare kɔnɔ wa train ma se gare la wa train ma se fɔlɔ ni train wulila bɛɛ bɛ bɔ a kalama
ayiwa an bɛ babu dɔ la yan an bɛ ka kuma i n'a fɔ juillet kalo la ni Côte d'Ivoire sɔrɔdasiw dɔw nɔ minɛna Bamako ni Mali faamaw ko k'olu bolo maa gɛtɛrɛlenw don n'o ye gɛtɛrɛw ye mercenaires ye. Awɔ i bɛ voilà an ka taa joona quoi mun fɔra kɔ. Awɔ. Ne ni ale yɛrɛ hakilina tɛ mun fɔra ne kɔ mun kumana sisan ne n'ale hakilina ta bɛɛ kelen. O ye ɲangi ye voilà. C'est-à-dire que mɔgɔw bɛ fili mɔgɔw b'u yɛrɛ lafili. An ka taa kɔrɔlen na. Olu ka kuma allons à l'histoire. La Côte d'Ivoire et le Mali c'est le même pays. Voilà. Mun bɛ sen na. Ivoiriens b'a dɔn ɲɛmɔgɔw b'a dɔn diɲɛmɔgɔ bɛɛ b'a dɔn. An ye sira kura mun ta. A man di an marabagaw ye u bɛ don Côte d'Ivoire la pour que anw tiɲɛ k'an lahalaya tiɲɛ. Mais forcé tɛ se k'o labɛn o. An ka sigi an ka kuma. Fɛn bɛɛ b'anw bolo. Preuve bɛɛ b'anw bolo. K'a fɔ u y'a lawuli mun kama Ala de kirila an n'u cɛ u ka sabali. U ka sabali. N tɛ mɔgɔ tɔgɔ fɔ Côte d'Ivoire ɲɛmɔgɔw ka sabali. Côte d'Ivoire jamanakuntigi a ka sabali. Ouattara Mali la Ouattara Côte d'Ivoire a bɛɛ kelen. An bɛ mun nɔfɛ bi o ye de ka nin frontière bɛɛ ci ka ban ka bɛɛ kɛ jamana kelen ye. An b'o filɛ de la olu bɛ kɔrɔlen na. Problème bɛɛ de filɛ. Ni militaire ninnu foyi tɛ k'u la mais Ivoiriens tɛ. Mɔgɔ wɛrɛw de don. Côte d'Ivoire sɔrɔdasiw tɛ. O dɔnnen don bɛɛ b'o dɔn. An t'i faga an t'u tɔɔrɔ an tɛ foyi k'u la mais an ka sigi an ka kuma bɛɛ k'i yɛrɛ dɔn bɛɛ k'i yɛrɛ dama dɔn ni bɛɛ y'i yɛrɛ dama dɔn an ka jamana ninnu bɛɛ bɛ bɔ nɔgɔ la a kito b'a la Sala Mahamadu. Ayiwa i ni ce o la n diyara n ye kosɛbɛ k'an bɛ bɛɛ fɔ ye Kayi. Ayiwa sisan i ni ce Sisoko an bɛna kun da Mopti kɛrɛnkɛrɛnna ayiwa Sevare an balimamuso madame Traoré Awa Koyita ale bɛ nɛgɛjuru kan ale ye muso tɔn jɛkulu dɔ ɲɛmɔgɔ ye ayiwa madame i ni wula. Basi t'o la aw yɛrɛ dun. Basi foyi tɛ an yɛrɛ la an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo. O diyara an ye kosɛbɛ. Mɔgɔ min bɛ arajo lamɛn ani minnu yɛrɛ m'a lamɛn an bɛ bɛɛ fo a bɛ maliyɛn bɛɛ fo. O diyara an ye i ni ce o la. Bɛɛ n'a mɛn. Ayiwa i bɔra ka kɔrɔfɔkan mɛn dɛ aw hakilina ye jumɛn ye. Ne kɔni fɛ bi Mali bɛ page min na o tɛ nin kuma in kɛnɛ. Ka d'a kan o ni ɲininkali ka kɛ Abidjan ko Abidjan ka mɔgɔ don CEDEAO kɔni ɲininkara ko fɔlɔ mɔgɔ minnu nana u b'a kalama wa ɲɛmɔgɔ bɛɛ kelen n'a y'i cɛ ka bɔ a kɔrɔ k'i t'a kalama aw ko ka taa kalama aw ko mɛnsi mɛn fɛ k'a ka mɔgɔ nalenw fɛ aw dun ko fɔlɔ ko sɔrɔdasiw de tugu donc mɔgɔ bɛ kuma k'i yɛrɛ fɔ wa ko CEDEAO ka sabali u k'u miiri u yɛrɛ la farafin bila o bila i tɛ kɛ tubabu ye n'i banna i yɛrɛ la i tɛ siya wɛrɛ ye parce que n'i banna i yɛrɛ la i tɛ si wɛrɛ ye pays na min bɛ CEDEAO kɔnɔ i tɛ kɛ tubabu ye u bɛɛ ye farafinw de ye u ka bi bila ko kɛlɛ min don tasuma kɛlɛ don n'a tun bɔra Mali ka kunbɛ k'u yɛrɛ bɛɛ kelen n'a ka dugu ma k'u ka Afrique mabɔ u ka Afrique kunnawolo u ka fara ɲɔgɔn janfa ma u ka fara kalabanciya ma u ka fara nkalontigɛ ma aw bɛɛ ɲininkara kelen kelen aw ko k'a ka mɔgɔ nalenw tɛ a t'a kalama bi aw tila ka n'a jateminɛ ko k'u bila jagoya la jagoya tɛ foyi dilan ko an tɛ pays an tɛ dictature la bilen dɛ an bɛ yɔrɔ min na bi an tɛ dictature la mun de bɛ fɛn bɛɛ ɲɛnabɔ sitanɛ tɛ foyi ɲɛnabɔ balawu tɛ foyi ɲɛnabɔ wa jagoya tɛ mɔgɔ si jagoyalen tɛ bi u ka jagoya foyi tɛ Mali kan u ka jagoya foyi tɛ Mali président kan wa ka jagoya foyi tɛ maliyɛn denw kan. Ayiwa ka baara de a tɛ k'u ta ye ko mɔgɔ hakili sigi ka taa dɔɔnin dɔɔnin nka o i b'a tereke tan tɔ ayiwa maa si ma k'a fɔ b'u yɛrɛ da la ye nka n'u ye Mali janfa ka Mali kɛ tan tɔ u bɛɛ b'a y'u ɲɛna wa a bɛ s'u bɛɛ ma kelen kelen ayiwa Traoré muso an bɛ yɔrɔ min na sisan u ka bɔda wɛrɛw ɲini fɔti wɛrɛw ɲini an bɛ se ka fɛn wɛrɛw bɛɛ ɲɛnabɔ min tɛ ninnu ye ne kɔni ka ninnu ye ko wɛrɛw ninnu ye manamanako de
ayiwa an bɛ yɔrɔ min na sisan ayiwa u bɛ ka fɛɛrɛ de laɲini walasa kumaɲɔgɔnya ka kɛ barisabu n'i y'a ye an balimakɛ fila bɛɛ bɔra ka min fɔ mali ni Côte d'Ivoire cɛ a ma se maa wɛrɛ k'u da don ni ɲɔgɔn cɛ balimaw don balima jamanaw don ayiwa badenya bɛ jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ la awɔ ɲ'o de faamuya n bɛ nalen an bɛ yɔrɔ min na ayiwa an ka jamukan bɛ yɔrɔ min na madame i bɛ hakɛ to i bɛ hakɛ an y'o yɔrɔ allo madame n'i ka kuma mɛn an y'a faamuya nka an ka jamukan na an bɛ kuma falen la maliyɛnw ka hakili di ɲɔgɔn ma walasa fɛɛrɛ jumɛn bɛ se ka sɔrɔ ayiwa ciden ninnu bɛ sugandira yan'a ka na mali la walasa kuma ɲɔgɔn ka se ka don ayiwa jɛkulu ni mali yɛrɛ cɛ la barisabu n y'a fɔ ɲɛna cogo min na ni dɔw y'a fɔ cogo min na tunkarakɛ maliyɛn camanba de bɛ Côte d'Ivoire ayiwa o hukumu kɔnɔna la o hakili falen la n bɛ ka laɲini ɲini fɛɛrɛw minnu bɛ se ka sugandi ka famaw bilasira ayiwa ayiwa o faamuyara i ni ce o la sa o diyara n ye kosɛbɛ ayiwa an bɛ segin ka na kuma di an ka dunanw ma ɲang i bɔra ka nin mɛn jarakɛ i fana ye nin mɛn aw yɛrɛ ka hakilina ye jumɛn ka ni miirinaw to sen na mun de bɛ se ka kɛ sisan an bɛ yɔrɔ min na kumaɲɔgɔnya fanfɛ n'a bɛna daminɛ yanni président Faure yɛrɛ ka se mali la yɛrɛ aw hakilina ye jumɛn o la jara se ka ne ka hakilina ye mun ye rapidement bamanankan b'a fɔ ko siga fɔ ye damu ye kɔrɔfɔ bɛ yɔrɔ min na bɛɛ ɲɛ bɛ kɔrɔfɔ tiɲɛ na tiɲɛ kow taara bolo min fɛ a daminɛ ni bi cɛ média ye minnu fɔ a dana yira k'a fɔ ko maliyɛnw tɛ dɔw y'o yira dɔw y'a yira maliyɛnw don kɔriwarikaw donc histoire kɔni kuma bɛɛ bɔra ka da maintenant an bɛ procédure mun kan bi an bɛ bɛn yɔrɔ de ɲini bɛn gɛlɛya bɛna o diɲɛnatigɛ yɛrɛ gɛlɛya so b'a kɔnɔ kosɛbɛ mais ni gɛlɛya nana a bɛ n'a fɔra k'an k'a ɲɛnabɔ i bɛ taa sɔrɔ a ɲɛ ɲagamina de dɛ donc anw kɔni population ka laɲini ye fɛn min ye politique min bɛ dugumana na anw t'a dɔn population t'a dɔn surtout les populations migrants tunga taamana u tɛ politique in dɔn olu ye politique min dɔn an ka taa taama an ka fɛn ɲini ka na fɛn dilan so donc an kɔni bɛ mun ɲini en tant que migrant en tant que tungarankew kalaminɛ sira o de ye mali ani Côte d'Ivoire u yɛrɛ ka se ka bɛn kɔrɔfɔ in na ka tila k'a ɲini CEDEAO fɛ u ye tamasira mun ɲini nin ye ka mɔgɔ bila négociation na o ka ɲi mais mɔgɔ kini dan bɛ fɔ joona quoi k'a fɔ k'i bɛ layidu di na a ma kɛ yanni nin cɛ donc nin bɛ bɔ a la donc o ye bagabagali ni fɛn caman ye mun man ɲi an dun b'a dɔn maliyɛn ye maa mun ye maliko la maliyɛn bɛɛ kunkolo dilen don donc yan'an ka se taa se gɛlɛya façon dɔw ma ne kɔni ka ɲinini ye fɛn mun ye tungarankew tɔgɔ la o de ye mali ɲɛmɔgɔw fana u ka jateminɛ kɛ k'a fɔ cogo di an ni ninnu bɛ se ka kuma an ka tiɲɛ b'an bolo a tɛ se ka dafa fila cogo di tugun an n'u kan ka ɲangi cogo min na CEDEAO ka kɛnɛ kan o ɲangili ka kɛ walasa kunnasiri min bɛ diɲɛmaa la nin ko in na kunnasiri bɛ se ka ban cogo min na. ayiwa i ni ce o la i bɛ to nɛgɛjuru kan yanni n ka kuma di ɲang ma an bɛ taa joona an balimakɛ Eli Jara bɛ nɛgɛjuru kan Eli ni wula. bonsoir. i ka kɛnɛ. tɔɔrɔ tɛ. baasi tɛ i bisimila. wala n bɛ jama bɛɛ fo. o diyara n ye kosɛbɛ. ani n dɔgɔnin Abdul Ɲang a bɛ dɔn kosɛbɛ. ayiwa a tulo b'i la. awɔ voilà donc par rapport à la situation là. ni kun ka di ne ye mali ɲɛmɔgɔw ka jate minɛ u k'a lajɛ u k'u yɛrɛ dépasser u ka ninnu bila parce que n'i y'a jate minɛ maliyɛnw ka intérêt min bɛ Côte d'Ivoire ivoiriyɛnw ka intérêt tɛ mali la ten
bon n'a bɛ tiɲɛ a bɛ tiɲɛ anw ye ka tɛmɛ ivoirien kan c'est vrai que ko kɛcogo man ɲɛ mais ni jalaki nana sisan an ka lajɛ an fana ka réciprocité an ka o bila ne hakili la o de ka nɔgɔn parce que mɔgɔw bɛ k'a fɔ ko CEDEAO da jɔkun tɛ n'i ye mɔgɔ deli ka mɔgɔ ɲini k'a deli n'a tigi ma sɔn i bɛ mun de kɛ i bɛ fɛɛrɛ de kɛ pour que i ka se k'i yɛrɛ sɔrɔ a bolo moi je pense que c'est la voie mais kana ɲangini bɛ minati ninnu bɛɛ an kana olu si jate autorités ka lajɛ u ka ninnu bila ne kɔni hakili la o de ɲɔgɔn tɛ yen parce que an bɛ jɔ fɛn dɔ la a laban na a bɛ taa k'a bolo da an ka mɔgɔ minnu bɛ yen il y a 4 millions de Maliens minnu bɛ Côte d'Ivoire an ka olu ka intérêt lajɛ waritigi minnu bɛ Côte d'Ivoire Malien millionnaire minnu bɛ Côte d'Ivoire o ka ca bon n'a fɔra ko olu bɛɛ ka intérêt bɛna kɛ fɛn fɛn a fana cɛ man ɲi an ka sabali autorités ka lajɛ muso ye min fɔ nin ye moi ne ma sɔn bi ma sɔn sini ale bɛ ka min fɔ nin ye o ye ça c'est une histoire quoi muso in ça c'est une histoire a ma kan ka nin kuma sugu yɛrɛ kɔ dɛ ni kɛlɛ kɛra mɔgɔ fila ni ɲɔgɔn cɛ i b'o lasabali de mais ni e bɛ ka tasuma jɔ a kɔrɔ o bɛ laban a k'o dabila mercenaire don o mercenaire tɛ o Côte d'Ivoire yɛrɛ jɔra jalaki kɔrɔ u b'a dɔn k'a fɔ olu ka fɛn de don mais a kɛcogo ma ɲɛ mais ils ont produit don o don u b'a fɔ ko dialogue mais an ka mɔgɔ bɛ ka gɛlɛya ka taa fɛ an ka sabali n'a taara k'an bolo ta yan nɔ an ye min y'an ɲɛ na an yɛrɛ b'a dɔn an ye fɛn kɛ 6 mois min kɛ nin ye fɛnɛ a kɔlɔlɔ hali sini a kɔlɔlɔ b'an nɔfɛ n'u nana fɛn tiɲɛ wɛrɛ ta an kama la population ne va pas population tɛna blague ni autorité dɛ u tɛ sɔn dɛ u kana mɔgɔw wele ka bila u yɛrɛ la u k'a faamu dɛ u tɛna sɔn dɛ parce que fɛn t'an bolo bilen gɛlɛya min bɛ Mali la bi a tɛ yɔrɔ si voilà comme u bɛɛ fo ayiwa nin diyara n ye kosɛbɛ Jara i ni ce o la Usman Jara tulo b'i yɛrɛ la ayiwa i ni ce o la nin diyara n ye kosɛbɛ ayiwa Ɲang i bɔra ka Eli Jara ka kɔrɔfɔ mɛn ani an balimamuso ka bɔ Mopti n'o ye Madame Traoré Awa Koyita ye n'ale ye muso 10 les femmes engagées pour le développement à Mopti o ɲɛmɔgɔ don ayiwa i y'a fɔ cogo min na a ko ma nɔgɔ nka Jarakɛ y'a fɔ an bɛ ka sira de ɲini ka sira taama min bɛ se ka ayiwa dabɔ sɔrɔ nin gɛlɛya na jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ bari sabu diɲɛlatigɛ yɛrɛ la gɛlɛya min bɛ diɲɛ kɔnɔna na bi bi na ayiwa Maliyɛn denw man ka ayiwa nin gasi ka don la ka fara gɛlɛya min bɛ yen n'o ye ayiwa basigibaliya ye dunkafa ni a tɔ caman nka e yɛrɛ bɛ mun fɔ yan'an ka se kun filanan na e yɛrɛ bɛ mun fɔ i bɔra ka sariyakan minnu mɛn sisan ani minnu y'u ka hakilinaw n'i ye Eli Jara ka kuma mɛn Maliyɛn caman fana bɛ kuma i n'a fɔ ale bɛ kuma cogo min na mais komi ale yɛrɛ ko k'a tɛ ko in dugumana ɲɛdɔn donc o de ye tiɲɛ ye donc o de la a bɛ ka fɛn o fɛn fɔ an tɛ jigin a la parce que a bɛ ka fɛn fɛn fɔ o ye ale yɛrɛ dusukunnata de ye o ni ko in tiɲɛ tɛ ɲɔgɔn ye sira la mɔgɔ caman b'a fɔ ko non Maliyɛn miliyɔn 4 de bɛ Côte d'Ivoire c'est vrai mais Ivoirien caman de fana bɛ Mali kɔnɔna la yan Mali autorités ma bɔnbu fili ka taa Côte d'Ivoire o Mali autorités fana ma problème wɛrɛ ta ka ɲɛsin Côte d'Ivoire ma mɔgɔw de nana ni guerre kɛ minɛ ye Mali kɔnɔ k'u nana mɔgɔ min tɔgɔ la n'o ye MINUSMA ye o ko k'ale ka mɔgɔw tɛ u natɔ a ma soda Mali autorités la u ko ko tɔgɔ min b'u papier kan o t'u tɔgɔ ye baara min b'u ka papier kan o t'u ka baara ye bon ne aw y'o k'an ka jamana autorités lagosi o fana na k'a kɛ i n'a f'u ye ko dɔ de kɛ ko min ma kan ka kɛ diɲɛ jamana si kɔnɔ jɛn tɛ kɛ ni min ye a supposé que ninnu tun ka don Bamako u ka taa tiɲɛni dɔ kɛ enquête ka kɛ u ka minɛ wa k'u nana aéroport yɛrɛ de fɛ ko Mali ko banna k'aw ko armée monte en puissance k'a filɛ nin ye ko mun de kɛra etc. Bon, vraiment, il faut qu'à un certain moment, mɔgɔw k'a dɔn ce qu'on veut en réalité. Jamana jumɛn de bɛ sɔn wali sɔrɔsi ka don i ka territoire kan ni guerre kɛminɛw ye e t'u nacogo dɔn. A fɔra k'u nana mɔgɔ minnu ka sira fɛ n'o ye ONU ye olu ye papier kɛ ko non k'olu ka mɔgɔ tɛ. Côte d'Ivoire autorité dun ko k'o de don. Bon, n'o ko ma sɛgɛsɛgɛ a bɛ fɛ mun de qu'est-ce que les gens veulent en fait? U bɛ ka kuma jumɛn de kan en réalité? C'est ça le problème. Et donc ne bolo a y'a to faamaw bolo. Ne kɔni bolo mɔgɔ minnu bɛ ka jamana mara a bɛ se ka kɛ Maliyɛn bɛɛ t'u ka mara kɛcogo fɛ mais Mali juguw tɛ u bɛ fɛn min kalama a la anw ɲɛ t'o la anw t'o kalama donc a y'a to État fila ni ɲɔgɔn cɛ k'o de don anw ka jamana autorités tɛ ka Ivoirien minɛ k'u gosi u tɛ ka bɔnbu fili ka taa Côte d'Ivoire mais dɔw de ni gɛrɛkɛminɛ nana u y'olu de minɛ o de bɛ ka ɲɛɲini mais n'a taara o fana kɛ ko o man kan ka kɛ ne t'a dɔn finalement qu'est-ce que les Maliens ont vu
en réalité. Donc an ka ko t'u bolo u bɛ tabali de kan diplomatie mana bɛn min na justice tan ye o ye bonya ka tɛmɛ de ye n'u bɛnna min na jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ parce que minnu da b'a kuma na olu de bɛ ka ko tɔ gɛlɛya ni violation minnu kɛra na jamana si tɛ jɛn n'a ye CEDEAO mɔgɔ t'o la o min yɛrɛ min ko k'olu ka mɔgɔw tɛ olu fana mɔgɔ tɛ ka yɔrɔ la mais u bɛ ka fɔ de k'u bɛ Mali jo k'a jalaki ye o tɛ kɛlɛ o tɛ ko ɲɛnabɔ cogo ye o tɛ fɛn siran cogo et puis on a l'impression que mɔgɔ wɛrɛ de bɛ ka nin affaire in ka ta ye min ni Côte d'Ivoire yɛrɛ autorités sago tɛ kelen ye pour que ka mal kɛ Mali la à travers ça je crois que Maliens ma kan ka sɔn o jɔmaya sogo ma vraiment. Ayiwa i yɛrɛ y'a fɔ cogo min na comme a bɛ komi maa wɛrɛ bolo b'a a jukɔrɔ nka n y'a fɔ ɲɛna Nations Unies ka ɲɔgɔn ye kɛnɛ kan CEDEAO dirigeant chef d'État tun kan ka sigi min kɛ nin ko in kan sanni sigi cɛ u ni France ministre des affaires étrangères de ye ɲɔgɔn ye sanni u ka sommet cɛ mais comment Afrique chef d'État bɛ taa sigi ni France ministre des affaires étrangères o ma kɛ New York ye wa la guerre de San je crois que olu ka interlocuteur ye Macron de ye o tɛ ministre e ma dɔn nin ye jɔnmaya lagosi dan ye. Ayiwa i ka kuma lali fɛn de don n'i y'a lajɛ Côte d'Ivoire jamanatigi min ye san 10 kɛ nanzaraw bolo kaso la n'o ye Babo ye ale ye kuma min fɔ o y'a jo bɛɛ di Mali ma o ye boyanba de parce que ale ye jamanatigi kɔrɔ ye a y'a da don a baro la ko nin mankan jamana si tɛ sɔn a ma a kɛra cogo min na a y'a bɛɛ fɔ o kɛra bonya ye Mali ma hakili la o de ye jamanadenw caman sɔn hakili la k'a fɔ an bɛ yɔrɔ min na sisan an kan k'u lamɛn a ma fɔ ko Mali jɔ t'a la dɛ u tɛ ka Mali sariya sɔsɔ nka n'i y'a ye farafinna gun jamanatigiw caman nana ka delili kɛ kun de b'a la sigiɲɔgɔnya hukumu kɔnɔna na ayiwa yan'an ka segin ka a tɔ lamɛn an bɛ an balimamuso Mayimuna Tunkara ta ale bɛ nɛgɛjuru kan Mayimuna i ni wula i ka kɛnɛ somɔgɔw bɛ di kɔni baasi t'an na an b'a la tanu an b'a lamɛnbaga bɛɛ fo o diyara an ye kosɛbɛ bisimila ayiwa kuma b'i bolo i bɔra ka kɔrɔfɔ kan mɛn awɔ ayiwa i bisimila sa ayiwa ala k'an sɔn sahaba la ala ka limaniya d'an ma amina amina ala ka an funu fɔ ɲɔgɔn kɔ amina amina ne tɔw bɛɛ ka kuma mɛn ni ye kuma bila sisan n b'a ta o yɔrɔ la min ko i b'a sɔrɔ mɔgɔ wɛrɛw b'a duguma an tɛ se k'a fɔ i bɛ mɔgɔ wɛrɛw b'a duguma ni perew t'i bolo mɔgɔw b'a fɔ ko accusation mais ne bɛ se ka min fɔ minnu y'a fɔ k'u bɛ a fɔ k'a ban o man ka tubabu b'a fɔ parti pris kɛ c'est-à-dire ka a fɔ k'i bɛ dɔ ɲangi ni fɔɲɔgɔnkɔ bɛ mɔgɔ fila ni ɲɔgɔn cɛ k'an k'o sigiɲɔgɔnw Mali ni Côte d'Ivoire ye ɲɔgɔn sigiɲɔgɔn ye an ye balimaw ye an bɛ se k'a fɔ ne fɛ minnu bɛ kuma la notamment CEDEAO n'an bɛɛ jɛlen bɛ o tɔnba in na u man ka fɔ tubabukan na n'o b'a fɔ ultimatum n'aw ko Mali ka nin kɛ tan ta ni nin cɛ o ye ko juguyatɔ ye i yɛrɛ ɲumana delibaga caman nana an talu kun ka na ka delili de kɛ ka fɔɲɔgɔnkɔ in fɔ ka bɔ ɲɔgɔn tɛ mɔgɔ tɛ k'i sen don fɔɲɔgɔnkɔ fɔ la n'u b'a fɔ médiation n'u i ma a fɔɲɔgɔnkɔ ni jateminɛ kosɛbɛ tubabukan na ko l'analyse du conflit kɔnɔna na c'est sûr que i yɛrɛ min fɔ ni dɔw nana ka na delili kɛ an b'a ye dɔw bɛna deli yɛrɛ la n'u bɔra u tɛ kuma tuguni i b'a sɔrɔ kunnafoni dɔw b'u bolo min b'u kumada yɛrɛ minɛ u la donc o kɔrɔ ye mun ye mɔgɔ t'a fɔ ko anw jo t'a la an jo b'a la mais o kɔrɔ ye yɔrɔ dɔ la tiɲɛ bɛ Mali bolo donc u ka ne kɔni b'a ɲini fo u ka tasuma ni faga de u ka fɔɲɔgɔnkɔ de faga u kana tɔ juguya CEDEAO yɛrɛ sigi kun t'o ye an bɔra dɔ la ka tɛmɛ Mali bɔra ko caman na an bɛɛ y'a ye violation de droit yɛrɛ caman kɛra ka taa fɛnw tigɛ CEDEAO jamanadenw na mɔgɔw ye ɲani bɛɛ ka siraw tigɛ an na ka fɛnw bɛɛ tigɛ an na an y'o kun
ni kana tulu bon tasuma kan b'a fɔ cogoya min na k'a ko tɔ juguya an b'a ɲini u fɛ u ka tubabukan na ko revenir mettre la balle à terre ka se ka fɔ ɲɔgɔn fɔ ka ban maliyɛn yɛrɛ de nature an bɛ sabali on est tolérant mais maliyɛn ni jamanaden caman tɛ kelen ye an tɛ sɔn jɔnmaya ma mɔgɔ caman bɛ k'a fɔ jɔnmaya de bɛ mɔgɔw dusu bɔra ka taa fɛ hali ka se an ka ɲɛmɔgɔw ma donc n'u t'o spécifié dɔn maliyɛn na c'est un homme spécial le malien est spécial ne ye jamana caman yaala yan yɔrɔ ninnu bɛɛ la pour avoir séjourné ko dɔw bɛ yen anw b'an muɲu k'an muɲu n'an sera yɔrɔ dɔ la u t'a fɔ ko ni i y'a mɛn ba tɛ kini kɛ k'a ma ɲani caman kɛra an na fantanya banna ye tiɲɛ donc u ka segin kɔ u k'a fɔ ɲɔgɔn kɔ fɔ ka ban n b'a fɔ ko bata kɛlɛ don a b'olu ɲɛna ko n'a ko kɛra cogo dɔ la k'olu tɛ dɔ sɔrɔ a la bɛɛ bɛ ta sɔrɔ a la donc an b'ala de deli ala ka sitanɛ nin fo ka bɔ an ni ɲɔgɔn cɛ ala ka na ni bɛn ye jamana ni ɲɔgɔn cɛ jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ bɛɛ ka se ka balo c'est-à-dire il n'y a pas de développement sans paix donc on souhaite la paix que Dieu nous aide pour qu'il y ait la paix au Mali, en Afrique. Et surtout cette paix entre le Mali et la Côte d'Ivoire. Ne comment faut rappeler non. Aywa, tete moka tungara ni njara ko se. Awo. Ni cheola. Kambe. Awo mte. Iture merci. Ma nche. Aywa, amina tlo karobo kerebo ka se kana kuma di angadna ma. Aywa an balimaw an ka foli b'aw ye minnu bɛ Mali la ni Mali kɔ kan aw bɛ an b'a fɔ o jɛmukan de kɛnɛ kan nɛgɛ ɲɛ 12 o tɛmɛna ni sange 38 yan Washington DC ye an bɛ sɔrɔ fiɲɛ turukala 102 sanfɛ Bamako a n'a lamini la an bɛ sɔrɔ fana kɛrɛnkɛrɛnna Facebook kan n'o ye an ka VOA Bambara page ye ayiwa sisan yan'an ka kuma di an ka dunan ma an bɛ taa Gawo n'an balimakɛ Hamayi Mahamani Mayiga ale ye denmisɛnnin jɛkulu tɔn ye ɲɛmɔgɔ ye ka bɔ Gawo ale bɛna hakilina dɔn Hamayi i ni wula n b'a la Mohamed Damajandenw bɛɛ lajɛlen fo o diyara n ye kosɛbɛ i ni ce o la k'aw yɛrɛ fo bi in na alhamdulillah ala ni ce n donna Bamakɔ yan nɔ ayiwa i bisimila Hamayi ayiwa an bɛ baabu dɔ la yan cɛ min bɛ boli ayiwa i n'a fɔ Côte d'Ivoire sɔrɔdasiw ka lahalayaw kan minnu bɛ Mali la barisabu t'a fɛ i bɔra ka kɔrɔfɔkan mɛn i bisimila Hamayi Mohamed ne kɔni bɛ se ka mun fɔ a la bi in na o y'a ye sɔrɔdasi ninnu tɛ se ka foyi tiɲɛ Mali ye u minɛli fana tɛ foyi ɲɛ Mali ye mais comme a ko kɛla tantɔ CEDEAO ka fɔli kama an ka ɲɛmɔgɔw u ma kan ka pression tɛ quoi ni ne b'a sɔrɔ u ka kan ka kɛ bilali kɛ ni cogoya mun ye ne b'o de fɔ maliyɛnw si ɲɛna ani Mali ɲɛmɔgɔw ka se k'a kɛ ten ni ne b'a sɔrɔ olu yɛrɛ u bɛ Alassane Dramane Ouattara de wele en personne k'a ka mɔgɔw d'a ma olu de jɛna Mali jɛna k'a d'a ma mais CEDEAO kama tɛ ani u ka se ka taa u ka
c'est comme fin d'année peut-être que u ka denbaya kɔnɔ u ka denbaya nɔfɛ mais u kana kɛ CEDEAO kama u kana kɛ fɛn wɛrɛ kama mais a bɛ kɛ relation mun bi an ni Côte d'Ivoire ni ɲɔgɔn cɛ ala kana kɛ fana ala ni kɛlɛ dɔ la n'u ni ɲɔgɔn cɛ u tɛ se ka foyi tiɲɛ ye foyi u tɛ se ka foyi de kɛ Mali ye ala de bɛ se ka fɛn tiɲɛ Mali ye donc mɔgɔ minnu b'an bolo yan nɔ u tɛ fɛn tiɲɛ u tɛ fɛn ɲɛ kuma de bɛ caya ani pression fu c'est comme ça an b'a la ka distraire k'an ka temps perdu fɛn fu de nɔfɛ quoi donc a ɲuman ye mun ye ne kɔni ne b'a sɔrɔ a ka kɛ ten quoi o de y'a ɲuman ye. Ayiwa nin diyara n ye kosɛbɛ Mayiga an b'i fo kosɛbɛ i ni ce o la ayiwa sisan an bɛ segin ka na kuma di an balimakɛ Abdul Ɲang ma Ɲang ayiwa an ka jatew la an ye minnu ye maa caman de bɛ k'u welekan bila famaw ma k'a bɛ ko yɔrɔ min na sisan u ka fɛɛrɛ tigɛ hali n'u bɛ kiri u ka kiri nka u ka se k'u di ayiwa u ka ninnu labila ni y'a ye yanni fɔr yɛrɛ ka se ka na Mali la kiri ko kuma ye négociation fɛɛrɛw dɔrɔn de ye parce que Mali autorités bɛ ka u jɔyɔrɔ sinsin ni justice ko kuma de parce que Mali autorités fana tun ye laɲini dɔ kɛ Côte d'Ivoire fanga taara jɔ justice kɔfɛ ka ban ko u ka justice ka indépendance b'a bolo. Et donc, Mali autorités fana y'a yira k'a fɔ dossier in bɛ justice bolo kan et que Mali la justice ka indépendance b'a bolo o bɛɛ ye négociation fɛɛrɛw de ye tabali kan. Donc c'est pourquoi ne tɛ n ka kuma sinsin o yɔrɔ yɛrɛ de kan parce que Mali do Côte d'Ivoire do bɛɛ b'a dɔn justice ka indépendance ko kuma ye papier kɔnɔ kumaw de o tɛ tiɲɛ kuma ye a ma deli ka kɛ tiɲɛ ye wa a yɛrɛ tɛna kɛ tiɲɛ ye. Et donc ne bolo dɔrɔn sigikafɔ in tun bɛ sira ɲuman kan Togo président ka sira fɛ o de kɛra sababu ye mɔgɔ 3 libéré la tamasiyɛn kama k'a jira k'a fɔ an labɛnnen bɛ tɔ ninnu bilali kama mais ni Côte d'Ivoire autorités y'u cɛ ka bɔ la ka taa menacer gulon o de ye ko se nin yɔrɔ ma ne bolo Côte d'Ivoire autorités ne bolo u ka Alassane tun ye o décision ta mais n t'a dɔn fɛn min ye o fana dan sira la parce que a tun y'a jira k'a fɔ ko négociation directe a bɛ n'o dayɛlɛ ani Mali autorités cɛ. Bon, an t'a dɔn mun y'o ko dan sira la mɔgɔ wɛrɛw de y'a lasegin wa ou bien mun yɛrɛ de y'a lasegin wa an t'o kalama mais ne kɔni ka jateminɛ ni n ka faamu bɛ min yira n na bolo wɛrɛ de bɛ ko in kɔfɛ min tɛ Côte d'Ivoire ye min tɛ anw yɛrɛ fana sagoya ye mais ne bolo n'a danna Mali ni Côte d'Ivoire ma a tɛ gɛlɛya ka se nin hakɛ la donc président Alassane a k'a débarrasser ka bɔ fɛn bɛɛ la k'a ɲɛsin ani Mali autorités ka kuma directement ne dan b'a la dɔgɔkun kelen kɔnɔ u bɛ ɲɔgɔn faamu ni sɔrɔsi ninnu b'u yɛrɛ sɔrɔ. Ayiwa an bɛna kuma di an balimakɛ Mamadu Tɛnbeli ma yanni an ka segin Jarakɛ ma ayiwa Tɛnbeli i ni wula. An ce. I ka kɛnɛ somɔgɔw bɛ di. Baasi tɛ alhamdulilayi. Ayiwa i bisimila kuma b'i bolo. Ayiwa n bɛ foli lase bɛɛ lajɛlen ma. O diyara n ye. Maa maa bɛ ka VOA lamɛn. O diyara n ye kosɛbɛ ni ce o la. Bon nin kuma in kɔni a mɛnna sen na bon an ye hakilina caman di ko nin na depuis mais an ɲɛ b'a la sisan u bɛ fɛ ka tulu kɛ tasuma la tuguni ko CEDEAO déclaration dɔw kɛ an y'a kuma mɛn tile fila in na mais ne hakilina la mun yɛrɛ kɛra sababu ye ka ko in tɔ juguya o de ye u ma sɔn sigikafɔ ma. Ka d'a kan n'i ko ko mɔgɔ ma na n ka sigikafɔ bɛɛ tila ka taga ko wɛrɛ kɛ kɔfɛ mun ni a tigi ka laɲini tɛ kelen ye i b'a dɔn i ka sigikafɔ kɔni ye tɔgɔ diya ye donc o hukumu kɔnɔna la an bɛ o hukumu kelen de kɔnɔna la tuguni u bɛ fɛ ka na ko wɛrɛ don a ko kɔrɔ avant ka délai di ko avant janvier date dɔ di ko n'o ma kɛ k'u bɛ sanction di Mali kan o ye ka tulu kɛ tasuma kan tuguni de. Ne kɔni ka hakilina la hali bi u ka continuer ni négociation ye parce que an ka faamaw ko ko in bɛ justice taabolo kan parce que ko in yɛrɛ bɛɛ y'o de mais est ce que ni an ka mɔgɔw nana u bila ten ka sɔrɔ justice ma ka baara kɛ mun de bɛ fɔ Mali fanga ma ka d'a kan n'i y'olu ɲininka u b'a fɔ waati dɔ la ko sariya bɛ Mali kɔnɔ tuma dɔ la fana u b'a fɔ ko sariya tɛ Mali kɔnɔ donc o hukumu kɔnɔna la f'u k'u hakili to a la ko bɛ sariya ka bolo kan donc o de fɔra an bɛɛ lajɛlen jɛra. Ka d'a kan n'i ye ko in yɛrɛ ta k'a lajɛ depuis Mali tun bɛ ka taga ni sira ɲuman ye o de y'a to an y'u ka muso 2 bila donc olu bilalen bɛɛ y'a ye ko tun bɛ ka taga sira ɲuman kan mais mun de kɛra
sababu kana ko bostran mo ga bebo kalama donc o ko na la ame o kadri mi ko na la ko na to anga bo ko na bi ne ko ngal hakina mi ga to anga pamo wa barate anga pamo na pression su pre u bana na td pression si tan ka ko bina ambaga daga bina tension kan ka bina kanka amba do sedao fladi ample wakati na ko msisa donc ante joro mali na ga mo jamana to mali jibunu wa sedao mali ya na ka sedao donc a hakila tigale de sanction ko la donc anga pamo ambe do ke albi alaka boda nyumani mali mapesa ga sababu ga na ni jibuya kana mali chi tra jibuka le ala deli ala ka ankiso mala mali pa amina aywa ni jara ko sebe in chola aywa sisa ambe se ga kuma di Usman Jarama jarake ibora ka aywa korofoka me ngunu kumana nga chaman ko aywa tafe follow metla nga ngani ngali keta ni korofo famu mesigi yoron doka ka jeya ko nyuma munye malidenw minnu bɛ tunga la olu ka kibaruya ye a bɛ fɔ ko mali hakɛ dɔ bɛ yan fɛ ivoire hakɛ dɔ bɛ yan o bɛɛ ye tiɲɛ ye mais mun kɔni an dalen bɛ mun na crise in daminɛ waati la maliyɛn minnu sigira Côte d'Ivoire kɔnɔ n'o ye a silamɛlamɔgɔw ni alimamiw ni a juralakaw ye olu wulila u nana se Bamakɔ yan ka se au conseil islamique ɲɛmaa ma n'o ye Cherif Aïdara ye walasa ko ka négociation kɛ mankan mun bɛ Mali ni Côte d'Ivoire cɛ sɔrɔdasi ko in na a bɛ se ka ban n ka kuma kɔnɔna na mɔgɔ si ma Mali accusé dɛ bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ Mali ta tiɲɛ b'a bolo mɔgɔ nana donna na don i ka so kɔnɔ i t'a na kan dɔn i t'a na cogo dɔn i dun nana maramafɛn y'a bolo cogo min ka di i bɛ se ka kɛ mais jamana ni ɲɔgɔn cɛ kibaruya kɔnɔ ani diɲɛ yɛrɛ banakun kan anw ni a ɲinina anw fɛ yaasa Mali ka négocier an bɛɛ lajɛlen ka intérêt kama i jo bɛ kɛlɛ dɔ la mais waati dɔw fana bɛ k'a la mɔgɔ bɛ muɲu ka da i jo kan n'i y'a mɛn k'a fɔ négociation bɛna kɛ Mali la i bɛ taa sɔrɔ Mali de jo bɛ ko kɔnɔ parce que mun jo bɛ ko la o de bɛ deli yaasa a ka delili minɛ donc an ka kuma kɔnɔna b'o de kan i y'a ye maliyɛnw wulila Côte d'Ivoire minnu sigira u nana Mali la tungaranke minnu bɛ yen minnu bɛ transit la minnu sigilen bɛ u kɔnɔ guwanen don an yɛrɛ fana an kɔnɔ guwanen don an b'a fɛ bi dɔrɔn Mali ɲɛmaaw Côte d'Ivoire ɲɛmaaw u ka bɛnkan sɔrɔ nin na a kana kɛ n'o y'a sɔrɔ bolojugu min bɛ kɔfɛ ko o bolo ka se ka fanga sɔrɔ dɔ lajɛlen kan quoi e y'a faamu o de tun ye ne ka kɔrɔfɔ ye ayiwa an bɛ segin ka na i ma sɔɔni an bɛna taa New York sigida la kɛrɛnkɛrɛnna Abu Dramane Traoré ale bɛ nɛgɛjuru kan Abu i ni wula Abu Traoré i ni wula i bisimila ok komi tan caman ye n bɛ babu kalama n y'a bɛɛ mɛn kumakanw bɛɛ mɛn monsieur Touré nin ko in na Joni Jaki ko bɛɛ b'o yɔrɔ dɔn ka ban an tɛ segin olu kan mais ne bɛ min fɛ sisan problème min ye komi ni fo bilala kiiritigɛlaw ka bolo kan o b'a fɔ cogo dɔ la ko olu ka montre horloge ni bunahadamadenw ta tɛ kelen a ka jan mais ɲangi ye fɛn dɔ fɔ ne b'a fɛ an ka to o sira fɛ raison d'état u ka ninnu bila parce que problème gɛlɛya yɔrɔ kɛra min ye Alassane ni si bɛ yɔrɔ min na ale ma a jɔ o jɔyɔrɔ la i y'a faamuya ale bɛ yɔrɔ min na bi surtout fili b'ale fan fɛ yafadila mɔgɔ bɛ yafa deli den fɛ yanni ale yɛrɛ tun ka wuli ka nin lase Nations Unies fo CEDEAO ni tun bɛ ɲɛnabɔ an ni ɲɔgɔn cɛ diinɛmɔgɔ ni minnu bɔra Côte d'Ivoire ka na olu fana c'est-à-dire que monsieur Touré tiɲɛ de tɛ fɔ diɲɛ na tugun a bɛ taa yanni aw tun ka na bɔ Côte d'Ivoire a tun bɛ taa Alassane fɛ yen fɔlɔ ka tiɲɛ fɔ ale ɲɛna ka sɔrɔ ka na delilikan kɛ yan ne kɔni b'a ɲini ko in ka a ka dabila quoi mɔgɔw y'a fɔ cogo min na a b'an kun bɔla an ka ko ɲɛnamaw kan mais ka mɔgɔ bɛ min fana fɔ k'a fɔ Ivoirien ka Malien ka ca ye an tɛ se ka t'o la kabini anw denmisɛnnin ni problème kelen de fana b'an kan fɛn fɛn mana tɛmɛ an ni Côte d'Ivoire cɛ anw de b'a mɔ an tɔgɔ la ko an ka mɔgɔw ka ca ye fo population fana de k'o faamuya Ivoiriens na ani Maliens na ni jamana in ye fan bɛɛ tun ye Mali ye fɔlɔ o musalaka yɛrɛ t'o la ye u ka sɔn o ma o kana sɔn o ma u bɛɛ tun ye Mali Côte d'Ivoire tun limité don Lagune des Ébériens de la
a banna o histoire yɛrɛ bɛɛ b'o dɔn o fait ninnu bɛɛ bɔra yɔrɔ dɔn Ghana ni fɛn an bɛɛ b'o kalama donc u kana mɔgɔw tulokɔrɔla dɔn an ka ko bila an ka taa an ka sira ɲɛnamaw ko ɲɛnamaw fɛ quoi. Ayiwa Traoré nin diyara n ye kosɛbɛ i ni ce. Ayiwa sisan an bɛ segin ka taa Bamakɔ ni an balimakɛ Jules Tera ale bɛ ayiwa nɛgɛjuru kan ale fana ye jɛkulu dɔ ɲɛmɔgɔ ye ka bɔ Bamakɔ. Ayiwa Jules i ni wula. Nba Nula Touré. I ka kɛnɛ somɔgɔw bɛ di. Rosmeti yan an bɛ Mali kɔnɔ yan. Ayiwa i bɔra ka kɔrɔfɔkan mɛn dɛ kuma b'i bolo. Bon an ka plateforme kɔnɔna na coalition collectif pour la défense de la souveraineté nationale an ko i ye Ivoirien ka sɔrɔsi minnu bɛ Mali kɔnɔ yan sɔrɔsi 46 minnu bɛ yan. Awɔ. C'est à dire que CEDEAO ka ɲɛmɔgɔw ye réunion min kɛ o conférence tɛmɛlen an kɔni hakili la an ka ɲɛmɔgɔw fɛnɛ kan ka se ka filɛli kɛ Mali parce que n'i ye Mali ta ani Côte d'Ivoire ta an bɛɛ ye jamana kelen de ye. Mali ni Côte d'Ivoire ye jamana kelen de ye. Donc ko kana kɛ ko min bɛna kɔlɔlɔba yɛrɛ se parce que fɛn dɔw bɛ yen n'a tɛmɛna dan kan dɔrɔn a bɛ se ka kɔlɔlɔba lase jamanadenw fila ninnu ɲɔgɔn a bɛɛ ma. Mais n'i ye Mali ta i taara Côte d'Ivoire i bɛ taa sɔrɔ Malien min bɛ Côte d'Ivoire a ka ca a bɛ se ka 4 millions de personnes sɔrɔ. Mali fana na o kelen de don donc n'i yɛrɛ ye région frontalière minnu bɛ yen n'i taara Sikaso yan fɛ Sikasokaw dɔw bɛ u dɔw bɛ Sikaso mais i bɛ taa sɔrɔ fa kelen walima dɔw bɛ Côte d'Ivoire fan fɛ. Donc an hakili la il faut que an ka ɲɛmɔgɔw ka qu'ils essayent de mettre un peu d'eau dans leur vin des deux côtés quoi c'est-à-dire que Mali autorité fɛ ani Ivoirien ka autorité fɛ k'a fɔ de an tɛ se ka taa ɲɔgɔn kɔ Mali ni Côte d'Ivoire tɛ se ka taa ɲɔgɔn kɔ c'est comme si n'a y'a fɔ ko Mali ni Burkina tɛ se ka taa ɲɔgɔn kɔ c'est comme si n'a y'a fɔ Mali ni Guinée Guinée tɛ se ka taa ɲɔgɔn kɔ c'est comme si n'a y'a fɔ Mali ni Niger walima Mali ni Mauritanie ani Algérie a bɛ ne ye ba kelen fa kelen de ye. Ayiwa fɛn dɔw bɛ yen waati an kɔni hakilila la waati sera sisan c'est-à-dire an b'a fɔ ma ko concession c'est-à-dire u ka se ka compromis sɔrɔ an ka autorité ani Mali ni autorité Ivoirien ka autorité fɛ u ka se ka sɔrɔsi ninnu k'a ɲɛma sɔrɔ ka solution sɔrɔ a la u ka libérer walima en tout cas waati dɔ sera concession ka kɛ quoi pour nous c'est il faut une concession. Ayiwa i ni ce o la nin diyara n ye kosɛbɛ. Ayiwa i Tera ayiwa sisan an bɛna an kun da halisa Amérique yan Philadelphie sigida la kɛrɛnkɛrɛnna an balimakɛ Mamadu Ben Jabate ale bɛ nɛgɛjuru kan Ben i ni wula. Nba Mohamed ni wula. Ayiwa i bisimila kuma b'i bolo. Nba n b'i fo k'i lamɛn mɔgɔ min bɛ k'an lamɛn nin waati in na n b'olu bɛɛ lajɛlen fo. O diyara n ye kosɛbɛ i ni ce o la. N bɛ tila ka Ala deli an ka sɔrɔdasi minnu sara ni civil minnu sara kɛlɛ in na Ala ka u dayɔrɔ sumaya ka yafa k'u ma. Amina. N bɛ tila ka félicitation kɛ Maroc ye. Et u ka victoire là pour toute l'Afrique. O ye kibaruya duman ye o diyara bɛɛ ye. Ayiwa t'a fɛ waati bɛrɛ ma to sa nka t'a fɛ an b'i lamɛn. Mohamed n bɛ min f'i ye Côte d'Ivoire sɔrɔdasiw ka ko la. I b'a dɔn n delila k'a f'i ye ka tɛmɛ n t'a dɔn Mali b'a kɛ kun min na quoi. Mais Mohamed comment se fait-il que bɛɛ bɛ se k'e deli bɛɛ ko non nin tɛ même n'a sɔrɔ fili dɔw kɛra la mais nin tɛ. Mercenaires tɛ a ye ninnu bila mais Mohamed o gardien de y'aw bolo yen min t'a dɔn ninnu bɛ min de ɲinina quoi Maliko in na n t'a dɔn u bɛ min ɲinina moi je ne sais pas je n'ai pas compris et moi je suis à 100% d'accord avec la CEDEAO et u ka sanction dɔ ta quoi pour que ninnu ka nin ko in bila o gɛlɛyara dɛ. Non Mohamed an tɛ to kɔ parce que o fana ka fisa guerre ye o. Parce que ne ka min f'i ye ni Côte d'Ivoire ni Alassane bɛ fanga la tɛ et moi je félicite Alassane a ka patience la quoi ni Alassane bɛ fanga la tɛ ne ni kun kɛra Côte d'Ivoire président wɛrɛ ye sisan b'a sɔrɔ an bɛ kuma min fɔra an t'o fɔ la. Donc mais e ka jateminɛ Mohamed n'a Côte d'Ivoire k'a bɛ Mali déstabiliser sisan n'a ye 1 million de Maliens seulement kɛ ka don Mali kɔnɔ bi a tiɲɛni bɛ bonya a bɛ bonya hakili ma. Ala k'an kisi o ma. Bon san'an ka s'o ma n'a fɔra u ka segin kɔ i yɛrɛ ka jamana kɔnɔ mɔgɔw y'i deli mɔgɔ civils y'i deli bɛɛ bɛ k'i deli mais c'est quoi ça ni loi violeli ko don Mali constitution olu m'a violé ka coup d'état kɛ yan fɛn bɛ se ka juguya Malien ma ka tɛmɛ coup d'état kan an filɛ a dingɛ kɔnɔ
ko bɛɛ gɛlɛyalen don Mali la fɛn bɛɛ gɛlɛyalen don mais pour que u bɛ jamana bila ni problème ba ninnu kɔnɔ au lieu que an ka ɲɛsin an ka kɛlɛ ma an ka voisin bɛɛ ka fara an kan k'an dɛmɛ kɛlɛ min b'an bara la non u bɛ taa problème de créer tout le monde sait que c'est faux u mana jamana déstabiliser kama Côte d'Ivoire bɛ mun de ɲɛ Côte d'Ivoire n'o don u b'u ka à peu près 1000 personnes bila ka na MINUSMA na ka na dɛmɛ yan mais ils vont pas le faire an ka sabali Mohamed an ka sabali dɔɔni sa maliyɛnw an ka sabali an ka ninnu bɛ k'an bila fili min kɔnɔ maliyɛn kɔnɔ na so an ni Côte d'Ivoire bɛ sigi la pendant des milliers d'années ani ko sugu t'an ni ɲɔgɔn cɛ ni fili tun kɛra n'a sɔrɔ Côte d'Ivoire filila olu tun bɛ se ka délégation bila ka taa bon aw filila na bɛnta ni kana kɛ or c'était leur 8e fois Mohamed ni ni kuma in bɛɛ lamɛn je suis ça de très près en négociation même Côte d'Ivoire tun tɛ fɛ a ka sɔrɔsiw bila ka na une dernière fois tun tɛ fɛ k'a bila ka na tuguni ayiwa Ben ka gɛlɛn trop o faamuyara miniti bɛrɛma to an bɛna kuma labanw di an ka dunanw ma i ni cɛw la i ka weleli diyara an ye kosɛbɛ ayiwa an bɛna kuma di Ɲang ma a ka da fila fɔ ka an ka kuma laban di Jarakɛ ma ayiwa Ɲang an bɛ yɔrɔ min na sisan a fɔra ko fort bɛ na jamana kɔnɔ nka e yɛrɛ fɛ sisan comme bɛɛ da bɛ ka kɛ kelen nɔgɔya ka don a ko la welekan jumɛn b'i bolo k'a lase Mali famaw ma bari sabu ni fort a tun fɔra k'a bɛ na a mɛnna nka sisan a bɛ sen na ɔhɔn t'a fɛ donc Togo président ka ciden nana yan déjà ani jamana famaw kumana donc u ni CEDEAO ye décision minnu ta mais n b'a fɛ maliyɛnw ka min bila u kunna jamana mara tɛ delili ko ye ni rien jamana mara ni delili ko kuma tɛ ɲɔgɔn ye sira la u ye IBK nɛgɛ nin de sira la an y'a deli diinɛ ɲɛmɔgɔw kumana dugutigiw kumana wuli kɛra nɔfɛ don min diinɛ ɲɛmɔgɔ ma ye dugutigi ma ye wa u y'a deli ko k'a bila décision minnu tali la o dugutigi n'o diinɛ ɲɛmɔgɔ filala ka wuli k'a kɛlɛ o kelen de tali la donc jamana mara ani delili ko kuma tɛ ɲɔgɔn ye sira la fo mɔgɔw k'o de bila u kun na Guillaume Soro jigitɔ Abidjan aéroport la autorités tun bɛ n'a minɛ o ye civil kelen de ye u ye mun fɔ k'a tun bɛna jamana déstabiliser civil kelen ka tila ka taa juger ka condamner san 20 kaso bɛɛ kumana Alassane fɛ hali sini a ma dabila bon ni wali jamana sɔrɔsiw ni gɛrɛkɛminɛw donna e ka jamana kɔnɔ ko k'u nana mɔgɔ MINUSMA min ka sira fɛ ko k'u ka mɔgɔw tɛ halisa dɔw b'o kuma la k'o kɛ i n'a fɔ an y'an dama ko de kɛ n bɛ segin n ka kuma kan solution min bɛ nin ko in na o ye Côte d'Ivoire faamaw ni Mali autorités k'u kɔnɔ jɛya ɲɔgɔn ye u ka sigi u ka kuma mais min fɔ ko wɛrɛw de bɛ nin ko kɔfɛ o de la CEDEAO la taga bɛ ka yaala o de la kuma bɛ ka sama ka taa yɔrɔ wɛrɛ donc moi je pense que maliyɛn tɛ jɔnmaya fɛ Mali autorités y'o de fɔ ni u bɛ na an ka kuma hɔrɔnya la o tɛ problème ye mɔgɔ saba bila la déjà mais k'a fɔ aw bɛ taa Mali jo de k'a jalaki ye k'aw bɛ jɔnmaya ta k'an sɛgɛrɛ k'an papa donc vraiment an ka jamana tɛna se ka jɔ n'a ye maliyɛn caman bɛ kaso la Côte d'Ivoire hali an filɛ nin don min na i ko bi mankan ko la o n'i ye kaso la don ko kɛ wali jamana kɔnɔ i bɛ taa kaso de la donc vraiment il faut que mɔgɔw ka nin ko in to fangaw ni ɲɔgɔn cɛ olu de b'a dɔn de quoi il s'agit ayiwa miniti kelen tora an bolo an bɛ kuma laban dakuruɲɛ kelen di Jarakɛ ma Jarakɛ dakuruɲɛ kelen welekan jumɛn b'i bolo k'a lase dakuruɲɛ kelen ne bɛ mun ɲini o de ye dɔrɔn an ma Mali accuser foyi la an bɛ Mali deli de a jo kan yaasa kɔlɔlɔba min gulonnen don diɲɛ kɔnɔ Mali ni Côte d'Ivoire ka nin ko in na a bɛ se ka da ta cogo min na ka da kan ko wɛrɛw bɛ Mali kɔnɔ mun tɛ nin ko in ye quoi n'a y'a sɔrɔ a bɛ se ka trancher cogo min na a ka trancher ten bɛɛ b'i yɛrɛ sɔrɔ mais an kɔni kun ka laɲini ye fɛn mun de ye dɔrɔn o de ye sɔrɔ a ka se ka kɛ dans l'amiable parce que diɲɛ na fɛn bɛɛ ni deli a sɔrɔ ye de bila donc an kun le deli la deli de diɲɛ yɔrɔ bɛɛ a bɛ farafinna a bɛ Mali donc an kɔni kun bɛ deli an jo ayiwa i ni cɛw la Jarakɛ nin diyara ye kosɛbɛ an bɛ bɛɛ fo an ka foli bɛ bɛɛ ma lamɛnbaaw bɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan nin bɛna dan sigi an ka bi jamukan na jamukan labɛnna aw balimakɛ Senimu Keyita fɛ nɛgɛ kɛrɛfɛ juru tun b'a an balimakɛ Rob bolo ni jamukan lasara ma ne yɛrɛ Mohamed Ture fɛ aw ni ce aw ka tulomajɔw la aw k'an bɛn sibiri wɛrɛ la